Bien. Salam alaikum malen caman musoman denmisɛn ani maakɔrɔ an b'aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn an tilenna yɛrɛ la ala k'an si yɛrɛ la an bɛ ɲumanw bɛ ala bolo yara biyama ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye bi i n'a fɔ laadala ko la cogo min na aw bɛ deli k'a ye ani honorable Abubakasiri Fɔnba kuma ni kuma an bɛ wuli ka na a kɛrɛfɛ ka se ka na a ɲininka jamana yɛrɛ actualité ko minnu bɛ jamana kɔnɔ walasa ka kuma malidenw ye ka malidenw bilasira sabula olu yɛrɛ ye wasadenw ye n'o ye CNT maw ye a ka kan kuma ni kuma ni ko min bɛ jamana kɔnɔ u ka bɔ ka maaw kunnafoni o la Abubakasiri Fɔnba an bɛ o foli belebele d'a ma kosɛbɛ sabula maa caman bɛ CNT kɔnɔna la kuma dɔ la walasa k'u sɔrɔ ka u ka ɲɛfɔli kɛ a ka gɛlɛn nka ale kɔni kɛmɛ k'i bila an yɛrɛw ka dakolo ka sa kuma bɛɛ n'an mago b'a la dɔrɔn an bɛ boli k'a yɔrɔ ɲini ka se k'a lasigi ɲininkaliw b'an bolo ko olu tengu a la nka yan'an ka don ɲininkali babu kɔnɔ an b'a ɲini a fɛ a ka foli kɛ an filɛbagaw ani an kanubagaw ye an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni babu ye. Papin ka plisi ni info 7/7 an bɛ bi foli daminɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye le colonel Assimi Goïta le lion du Sahel k'a fo kosɛbɛ ka d'a kan Korema ani ko wasabaya ko k'an ka kanw don ba la ala ni président yɛrɛ kanko b'a sɛbɛn na a y'a ka représentant bila ka taa anw ka nin conférence ba in na n'o ye ɲɛfɔli ye palais de la culture la samedi an bɛ président fo kosɛbɛ k'a fo a ka jigiyɔrɔma tintin na ka taa se Korema ma a n'a ka jɛkulu minnu ka miirina n'o ye k'an ka kan don ba la o la n bɛ foli fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnya ka lase i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min an ka golomasiri taba minnu ni tora Maliko la depuis 2012 ka daminɛ Sékou Traoré Bad la fo fɛn fɛn kɛra nin wagati in na ko ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na civil fɛn fɛn tora ala ka hinɛ u bɛɛ la k'a ɲini fɛnɛ minnu man kɛnɛ ala ka kɛnɛya d'u ma mais k'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a faamuya ko Korema collectif pour la refondation du Mali n'o ɲɛmɔgɔ ye docteur Fuseni Ouattara n b'a fo an yɛrɛ ka wasaden jolen dɔ bɛ n kɛrɛfɛ n'o ye an ka waribontigi ye Madame Mare honorable Sitan Santara Mare k'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a faamuya ko Korema anw tɛ jɛkulu ye jɛkulu mun bɛ taa fɔ ko bɔ ni jɛkulu la n'an ka jɛkulu la an tɛ bɔ ni donni kɛlɛ la an ka kɛlɛ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Mali bɛ bɔ nin na cogo di wa an tɛ jɛkulu si contre la jɛkulu fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ an ka kɛlɛ ɲɛsinnen bɛ ni min ko k'i tɛ Maliko kɔnɔ na i ni an bɛ ɲɔgɔn na mais ni fɛn fɛn ko Maliko i bɛ anw jate minɛ i teri ye an tɛ taa yala ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ an tɛ maa mankutu tiɲɛ an ka baara ye dɔrɔn jamana bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na ka tila ka transition dɛmɛ walasa an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min ka kibaruya jɛlen di maliyɛnw ma wa wasaden minnu bɛ Korema kɔnɔ halisa an bɛ yan nɔ jamanadenw gɛlɛya o gɛlɛya n'a kɛra u ka na sabula wasaden ale de bɛ don jamanaden ni gɛlɛya cɛ donc ka Korema tɔnden bɛ fo ka muso bɛ fo k'aw yɛrɛ kunnafonidilaw fo kosɛbɛ nin wagati in na. Ayiwa o diyara n ye Abubakasiri Fɔnba an bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ an b'a dɔn k'a fɔ k'i fari a man di la kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta Maliko la i ko k'an ka na i bɛ dɔ fɔ o la an bɛ docteur Fuseni Ouattara an b'a fo ka madame Marlene Sitan Santara k'a fɛnɛ fo sabula maaw don minnu cɛsirilen don kosɛbɛ Mali yɛrɛ tagaɲɛ sira kan o tɛmɛnen kɔ ɲininkali min bɛ an bolo k'a tengu la o ti dɔwɛrɛ min ye ayiwa ko diɲɛmaa kan ka ɲɔgɔn ye kan ka ɲɔgɔn ye ayiwa diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka se ka kuma Mali yɛrɛ lahalaw kan nka an y'a ɲini pour que i ka se k'a dɔ fɔ an ye olu ko ninnu kan sabula a ko kɛmɛ maaw kɔnɔ gana an t'a dɔn an yɛrɛ bɛ a bila minɛn min kɔnɔ e ka se ka ɲɛfɔli k'an ye sabula aw bɛ min kalama anw yɛrɛw fana t'o kalama. Papin n b'i fo bi kuma a bɛ sinsin CEDEAO min n'o ye jɔntɔn ye a kɛra jɔnw ka tɔn de ye sisan farafinna jɛkulu tɛ bilen min bɛ kuma farafinna tɔgɔ la k'o bɛna taa ni ka wuli min kɛ ka taga sommet extraordinaire dɔ kɛ New York n'o ye yɛrɛ bɛ CEDEAO ka texte yɛrɛ violer parce que CEDEAO ye jɛkulu de ye jɛkulu min n'a sigilen bɛ jamana damadɔ kama minnu bɛ a ka baara kɛ donc ala ni jɔnya joona u golo la hali u yɛrɛ ka gafe sariya gafe mun bɛ yen u bɛ o kɔn ko ka taa sommet dɔ kɛ New York an bɛna an da don o sommet ko kuma de la a laɲini ye mun ye k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna ani proposition min bɛ anw yɛrɛ bolo k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna sabula n'i ma ɲɛfɔli kɛ jamanadenw tɛ faamuyali kɛ o la an b'a yira aw la k'a fɔ sommet in ka taga kɛ New York anw ye jateminɛ kɛ kun 5 de b'a la
a kun fɔlɔ o ye conférence de Berlin o min kɛra novembre 1884 ka taa bila janvier 1880 février 1885 la n'o o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fɛɛrɛ kɛ walasa minnu bɛ fɛ ka farafina tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka bɛn a la ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye o ye kun fɔlɔ ye kun filanan o ti dɔwɛrɛ walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Mali ɲangini min b'an bolo ka ɲɛsin Faransi ma ka sira datugu an ye an kana se ka participer au plénière in na n'o bɛ kɛ le 20 septembre 2022 a sabanan u bɛ fɛ ka waleya dɔ fɛnɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko la doctrine R2P ka jo di yɛrɛ ma ka fanga di yɛrɛ ma ka na bin an kan a naaninan o ye CPI ko kuma mun b'u da ka tanga ni MINUSMA ka rapport kɛlenw ye a duurunan o ye Côte d'Ivoire yɛrɛ o mercenaires bɛ bila cogo mun na ani ta bɛ maliyɛn minnu kɔ fan tɔw fɛ ka fɛɛrɛ kɛ olu la donc an bɛ nin bɛɛ ɲɛfɔ kelen kelen mɔgɔ ka faamuya Papin conférence de Berlin a kɛra novembre 1884 ka taga février 1885 la a objectif régler pacifiquement les litiges relatifs aux conquêtes coloniales en Afrique ko bɛn ka kɛ bɛn min b'a to minnu bɛ fɛ ka farafinw mara k'u kɛ jɔn ye u ka bɛn a la u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye jamana 14 de y'i bolonɔ bila o gafe la o jamana 14 a hakilina tabaga o de tun ye alimanw ka cɛ dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Otto von Bismarck ani Faransɛw ka premier ministre dɔ tun bɛ yen wagati ko Jules Ferry n bɛ ka nin fɔ kun jumɛn na maliyɛnw kana bila u kunkolo la ko Allemagne ni Faransi bɛ ka file min fiyɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'a dɔn k'a dabɔ kama don ko dɔ de ye sen bɛ nin na Allemagne bɛ ka manamana ko fɛn fɛn kan na n'u ka ministre u bɛ ka molobaliya mun kɛ a sangalen bɛ ka bɛn ni conférence de Berlin de o la i bɛna ye o conférence de Berlin dugu 14 tun b'a la Irisi tun b'a la mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Irisi la olu kɔni dugu tun t'olu bolo yan olu ma dugu foyi mara Afrique kɔnɔ mais u kɔni y'u bolonɔ bila la parce que u jamana 14 don n bɛ fɛ k'i hakili jigin k'a fɔ a ma mɛn Macron a tɛ san kelen bɔ Macron ye sommet ba dɔ kɛ Versailles a sommet kun ye ko ka mɔgɔw hakili jigin conférence de Berlin bɛnkan min b'a la ko ka mɔgɔw hakili jigin bɛnkan min b'a la ko walasa Union européenne o kana Faransi to a gɛnfɛn bolo n'o ye Mali kɛlɛ ye donc o de la i bɛna ye o conférence de Berlin jamana min kun dira Faransi ma k'a k'a mara Afrique du Nord tun b'o la le Soudan Mali ni Sénégal ni Burkina bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ la Afrique centrale ani Madagascar Allemagne ale ta kun ye Togo Cameroun ani Tanganyika yɔrɔ ninnu ye munna an bɛ nin rappeler ka farafina tila farafinaw ɲinɛma donc sisan n'i ye jateminɛ kɛ munna conférence Berlin jɔyɔrɔ bɛ na conférence Berlin i kana ɲinɛ k'a fɔ ko États-Unis fɛnɛ tun b'a la dɛ États-Unis fɛnɛ tun b'a signé nin na dugu 14 min y'a signé États-Unis tun b'o la donc i bɛna ye kɛlɛ min bɛ Mali la sisan sɔrɔko min bɛ Mali la o kɛlɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye farafina bɛ tila u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tuguni donc Irisiw ye nali min kɛ o ni bɛnkan in tɛ kelen ye parce que ni Mali y'a bolo di Irisi ma Mali bɛ fɛ k'i ka yɛrɛ ta kɛ ni Irisi ye est ce que o tɛ conférence de Berlin sɔsɔ wa o de kama i bɛna faamuya nin yɔrɔ in na ko CEDEAO ninnu minnu ye jɔnw ka tɔn ye ani Union africaine olu bɛɛ farala Faransi kan ka Mali kɛlɛ parce que CEDEAO Union africaine o fɛnɛ sɔnn'a ma ko tiɲɛ na ko farafina k'a tilara tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛnɛ sɔnn'o ma an b'o de sira kan bɛɛ sɔnn'o kan parce que nin fɔ kun ye mɔgɔw ka faamuyali de kɛ o la o conférence de Berlin o ko de fɛnɛ y'a to Europe dugu bɛɛ tugulen bɛ Faransi kɔ k'u k'a dɛmɛ ko Mali kana bɔ Faransi bolo o maa ka t'olu bolo ten an ma tila an tilar'u ni ɲɔgɔn cɛ donc i bɛna ye
Assimi kele k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo ni maa min ka d'an ye an n'o bɛ jɛ i ma alimaw nalen k'an ni Isu tɛ jɛ yan Faransi yɛrɛ ma fɔ k'an n'u tɛ jɛ yan u y'a fɔ k'u jigila conférence de Berlin de kan donc n'a b'an kɔnɔ k'an tilara minnu bɛ k'u dɛmɛ a jɔnya la u k'a bila u kun la ko jɔnya baara kelen de bɛ sen na ayi o de bɛ sen na o fara tɛ ka kan na nin dɔrɔn de don o la i bɛna jateminɛ kɛ n y'a f'i ye n ka filanan ye mun ye o ye walasa ka Mali bali ka taga le 20 septembre la plénière min bɛna kɛ assemblée la o de la CEDEAO a yɛrɛ ka sariya sɔsɔ ko sommet extraordinaire ko ka taa kɛ New York CEDEAO yɛrɛ ko ten CEDEAO i b'a dɔn k'u ye Macron invité yan Macron invité len don donc Afrique jamanaw bɛɛ banna fo ka taa kɛ fo ka taa kɛ New York Macron yɛrɛ invité len don Macron nakun ye décision dɔ ka ta Mali kana se ka taa cogo ci la n'an ka plainte ye o de y'a to a tun bɛ Sénégalais o don est-ce que y'a faamuya donc i bɛna ye k'a fɔ o bɛɛ la u kun ka décision fɔlɔ ye min ye ko fɔ Assimi ani Doumbouya k'u ka taga ka t'olu sɔrɔ New York mais olu ɲinɛna k'olu ye sanction ta anw kama ko sanction man kan halisa embargo de wulila kɛ u ka sanction illégitime de wulila mais à présent sanction b'a nɔ la olu ma wuli k'a ti voyager wa hali Ablaye Diop man ka taa nin kɛnɛ kan Mali man ka mɔgɔ si bila ka taa yɛrɛ représenter n'a y'a kɛ dɔrɔn an b'a ɲɔgɔn fili jugu kɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ y'u ka malangoloya sira ta i b'i ka sira jɛlen ta u yɛrɛ kana dangali k'u la hali n'u y'a fɔ k'an ka taa an ka mɔgɔ man ka y'a kɛnɛ kan n'an taara y'a kɛnɛ kan malo de don ne farafin jamanaw banna fo ka taa kɛ New York fo ka taa kɛ New York o kuma na sigi ko min donc o b'a yɛrɛ ko CEDEAO ko namara b'a la dɛ non o de kama CEDEAO bɛ ka taga kun jumɛn na u taara New York u bɛ ka taa fɛn damadɔ kama a fɔlɔ ka dɛmɛ kɛ cogo bɛɛ u ma k'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ye rapport mun kɛ ko Mali sirasiw bɛ ka civils de faga ko Mali sirasiw bɛ ka musow de violer u bɛ to don ba la walasa a bɛ fɔ min ma ko doctrine R2P la responsabilité de protéger le peuple n'o b'a fɔ ma ko droit humanitaire n'a dagalen bɛ article 138 ani article 139 de la charte des nations unies u fɛ k'o de don ba la u ye Libi ci ni fɛɛrɛ min ye ka Irak ci ni fɛɛrɛ min ye k'o décision dɔ ta o kɔnɔna na u bɛ fɛ ka hali jateminɛ dɔ kɛ walasa CEDEAO kun y'a ka force en attente bagabali ko kuma min fɔ walasa k'o bɛɛ don ba la o la Nations Unies b'u dɛmɛ États-Unis b'u dɛmɛ o tɛ ka o t'an lawuli an kama voilà ka sɔrɔ k'a fɔ k'anw ka ɲɛmaaw k'olu kan ka taga CPI la nin bɛɛ de kuma b'u da aw yɛrɛ anw mercenaires b'an bolo yan fɔlɔ a ye nkalon tigɛ ko Wagner an ma tila o la aw bɛ na k'a bɛ taa CPI ko kuma fɔ o la o attaque ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ pour que ka Côte d'Ivoire ka mercenaires bɛ libérer cogo min ani walasa a fɔra ko malien minnu k'a minɛ olu kana se ka minɛ zone tɛ tile ninnu quoi donc ne m'a fɔ a ɲɛna n ko 49 mercenaires ko n k'aw kana MINUSMA nin bɔ a la wa nin t'a ko dɔw datɔ ye kɛnɛ kan a ko MINUSMA k'olu tɛ ayi mais munna réunion dɔ bɛ taa kɛ Nations Unies n'o kuma bɛ taga bɔ yen i bɛna ye o donc o la an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna kun duuru min na n y'o kun duuru de fɔ conférence de Berlin ka farafinna tila farafin y'a tila ɲinɛ ma donc mɔgɔ a tɛ si mɔgɔ ci la ka na farafinna ka na surtout anw k'an bɔ Faransi bolo Faransi y'o rappel kɛ ani ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ plainte min bɛ Mali bolo a kana se ka taa la ɲɛnamaya le 20 septembre n'o si ma ɲa ka nkalon da an na walasa u ye Irak ci ni fɛɛrɛ mun ye k'o kɛ o la nkalon tɔ fɛnɛ bɛ da k'an bɛ mɔgɔ faga de la yan nɔ k'an bɛ ka violation kɛ yan ka sɔrɔ an ye MINUSMA ka cɛ a ka hakɛ to a ye muso kɛ fo k'a yɛrɛ faga yan Jimé Diallo o m'a fɔ k'u bɛ kulonkɛ dɔrɔn yan da tɛ s'o ma donc ani mercenaires ninnu bilali donc n bɛna min fɔ aw ɲɛna nin kɔnɔna la a ka kan an ka autorités hakili lajigin solution bɛ nin bɛɛ la o Assimi bɛ ka muru de mɛn Basiu kana an ka maa kalannen dɔw bɛ yen tellement que u kalanna f'u kɛra ka lalo wa tellement que Faransi y'u mara ayi olu yɛrɛ tɛ fɛ ka bɔ mara kɔnɔ olu bɛ fɔ ka t'o la yen de kuma o kuma a bɛ fɔ anw de ɲɛna ko n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na o y'o de don africain kun na o de y'a k'an fara ɲɔgɔn kan an b'an fara ɲɔgɔn kan k'an yɛrɛ di Faransi de ma e ka CEDEAO lajɛ u ma fara ɲɔgɔn kan a bɛ jɔnni bolo
Francité. Inno-africaine, a faralen me ɲɔgɔn a bɛ jɔnni bolo Francité. Mais e bɛ se k'a faamuya cogo di jamana mun ka yɛrɛma hɔrɔnyaw t'u bolo k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ créer k'o jɛkulu kelen ka se ka aw ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini i bɛna ye Mali k'a fɔ k'an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ɲini na a kɛra ziirinda de ye sisan anw tɛ se ka to CEDEAO kɔnɔ CEDEAO min ka yɛrɛma hɔrɔnya t'a bolo k'an ka to o kɔnɔ ɲɛfɔ cogo t'o la an tɛ se ka to UEMOA la ka Faransi ka wari dun jɔn wari ayi o tɛ yɛrɛma hɔrɔnya ye an tɛ se ka to francophonie na Faransi ka kan k'aw marali kan k'an k'o fɔ donc an sera niveau dɔ de la il faut que les autorités de la transition Assimi n'a ma y'a yɛrɛ nin di k'a ka denbaya nin di anw bɛɛ y'an nin di ale kama min bɛ mɔnɛ bɔ an na sisan a ka bɔ CEDEAO la. La forma e ko ni a gɛlɛyara ma taa i miiri k'a fɔ ko OTAN bɛ ni sigi nin ko in na. Non OTAN sigiyɔrɔ tɛ yan o n bɛna tila k'o ɲɛf'i ɲɛna o OTAN sigiyɔrɔ foyi tɛ yan. Komi juru kun bila n ta kun bila. Non e k'i jɔ OTAN tɛ ka sigi hali ni y'u sara hali ni y'u lɔgɔma u tɛ sɔn mais mɔgɔ i b'i kɔrɔla de jɛ fɔlɔ kɔrɔla jɛli ye mun ye munna halisa CEDEAO da bɛ Mali ko kuma na parce que anw bɛ CEDEAO de la an bɛ bɔ CEDEAO de la fɔlɔ n'i ma bɔ o la u b'u da don a la o ne yɛrɛ ko e ma karisa na i da don n ka problème na ni ne kɛra k'a fɔ n k'i da tɛ don a la est-ce que i bɛ ne wele ka taa yɔrɔ la donc il n'y a aucune raison aujourd'hui an ka to CEDEAO la a tɛ justifier quoi an bɛ CEDEAO la dɔrɔn jɔnya dɔrɔn de don filanan mun b'a to bi anw bɛ to franc CFA la halisa an bɛ mun kɛ UEMOA la Mali bɛ mun kɛ francophonie na an bɛ Faransi ka kan yɛrɛ an b'a fɔ mun na bilen jamana min ko k'a b'i bɔnɛ i ni na ko ale bɛ mun fɛ ale mago bɛ Mali la hali ni maliyɛnw ci yan i yera i bɛ ka terroriste sara i yera preuve caman bɛ yen yanni diɲɛ kan tɔw kan an dɛmɛ CEDEAO min kan k'an dɛmɛ o la o CEDEAO kelen de bɛ taa Faransi ka jɔnya la ko walasa ka anw bali an ka taa ni o preuve e bɛ mun kɛ o CEDEAO la bilen e yɛrɛ k'a lajɛ wa i bɛ mun kɛ o CEDEAO la i tɛ se k'a fɔ bi ko taayɔrɔ t'an na o taayɔrɔ banna donc non seulement an kan ka bɔ CEDEAO la an kan ka bɔ UEMOA la an kan ka bɔ francophonie na MINUSMA gɛnni a k'o t'anw yɛrɛ bolo an y'o gɛnni fɛɛrɛ da ka ban an bɛna sa ah non an mago foyi tɛ gouvernement ka kuma na bilen MINUSMA ko la an b'an ka responsabilité ta en tant que peuple ka MINUSMA gɛn k'u gɛn ka bɔ yen ne yɛrɛ bɛ taa MINUSMA gɛnni min bolo dalen bɛ Segu n'Ala sɔnna ma 22 septembre o bɛ ne sɔrɔ Segu wa n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mɔgɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ MINUSMA an de b'an yɛrɛ wasa don MINUSMA la sisan parce que nin bɛɛ u bɛ nin bɛɛ kɛ n'a gɛlɛyara MINUSMA de bɛ tila k'u ka kɛlɛkɛminɛ y'an contrôler yan donc e bɛ ka taa OTAN ɲini yɔrɔ jan MINUSMA de y'i ka OTAN ye pour que k'i jaabi kɔni MINUSMA de y'i ka OTAN ye o MINUSMA kelen kɔnɔ jamana jumɛn de bɛ yen États-Unis tɛ yan Faransi ka dugu 27 la dugu 19 minnu ko ka conférence de Berlin don ba la olu b'a la Mali farafinna CEDEAO jamana minnu bɛ n'u sɔnna jɔnya ma olu ka mɔgɔw b'a la n'olu ko ka mun kɛ mun n'aw t'o kɛ donc e bɛ ka taa OTAN ɲini yɔrɔ yɛrɛ MINUSMA de y'i ka OTAN ye OTAN wɛrɛ tɛ na bilen koyi MINUSMA de y'i ka OTAN ye o de kama an b'an wasa don an b'an wasa don o MINUSMA de la fɔlɔ k'o gɛn ka bɔ an ka dugukolo la gouvernement ma Faransi gɛn a ka OTAN miniature n'a bɛ f'o ma ko Takuba o gɛnna maintenant OTAN belebeleba bɛ yen o de ye MINUSMA ye an b'o de gɛn sisan anw de peuple kan ka bɔ normalement ni lajɛrɛ min bɛ ka kɛ sini an kun kan ka bɔ sini ou bien an kun bɛ bɔ bi ko MINUSMA ko banna awɔ donc maintenant i bɛna ye solution ye jumɛn ye solution dɔ wɛrɛ ne ko Papin diɲɛ kɔnɔ jɛkulu mun sigira a k'a sigira de k'i ka taa dɔ la i bɛ biriki dɔn biriki ye pôle kura dɔ de ye min sigira 2009 si j'ai bonne mémoire a biriki yɛrɛ jamana minnu b'a composé olu jamanaw yɛrɛ de tɔgɔ b'a kan BRIC B pour Brésil R pour la Russie I pour Inde et C pour la Chine Afrique du Sud faral'u kan sisan ka kɛ 5 ye o jamana minnu filɛ n'i ye diɲɛ sɔrɔ jateminɛ sɔrɔ 100 sarada 42 b'o o jamana ninnu bolo diɲɛ jamana minnu mɔgɔ ka ca n'a bɛɛ olu b'a kɔnɔ
diɲɛ sɔrɔba caman bɛ jamana minnu bolo olu bɛ yen jamana wɛrɛ bɛ ka taa yen o biriki olu a fɔra ko dayɛlɛlen bɛ Mali ye ni Mali donna o la sisan olu fana bɛ Mali protéger ne ko i tɛ don o la wa i bɛ don donc an b'a fɔ an ka président ɲɛna a ka don biriki in na n'a ma don biriki in na a hakili la k'a bɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogo min bɔcogo t'a la koyi c'est vrai an ka ministre des affaires étrangères a bɛ ka tasuma da o la a b'u ka kuma kɔkari mais kuma kɔkari gansan tɛ bilen dɛ e bɛ ka kuma kɔkari u bɛ ka bɔ ni sira wɛrɛ i tɛ bɔ a la an bɛ bɔ nin de la Mali ka bɔ ninnu fɛn ninnu na dɔrɔn a banna an bɛ taa don biriki la a tun bɛ lɛtiri kɛ bi bɛɛ ka ɲɛsin biriki représentant ma k'an donna a la surtout Irisu ko k'a b'an dɛmɛ kama a banna jamana o jamana bɛ biriki la a bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a bɛɛ a dabara de ko pour que ka diɲɛ lafiya a bɛ minnu kɔnɔ k'olu kelen ta ye ko ye k'olu ta kana se ka k'a ye papier b'a kalama ko États-Unis bɛ ka guerre dɔ lawuli diɲɛ kɔnɔ États-Unis kelen olu n'aw bɛ taa fɔ ko Irisu ka ko k'u ka gaji bɛ san ni prix la n'aw ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ta o prix la an n'o bɛ kɛlɛ kɛ o mun daminɛ tɔ ye o bɛ gɛrɛ bon anw minnu bɛ yen n'a ko kuma an fɛ yen an t'an ɲɛna ta depuis sisan ni nin ko daminɛna ka Mali to yen i tɛ Irisu ka biriki la i bɛ CEDEAO la i bɛ ka fɔ k'i t'o la cɛ o ti ɲa dɛ e t'a la n t'a la mais sariya min b'a kɔnɔ e t'o bato assise nationale de bɛnn'a kan k'an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta mais mun n'an t'o ta donc il est temps pour que gouvernement les autorités nin fɛn naani u ka taa nin sira fɛ a fɔlɔ an ka bɔ CEDEAO la a filanan an ka bɔ UEMOA la an k'an ka wari dilan a sabanan an ka taa don biriki la a naaninan anw yɛrɛ peuple an k'an wasa don MINUSMA na n'an bɛɛ y'o kɛ sisan baara bɛ ɲa sinon ninnu ka laɲini duuru ni bɛ segin a kan papɛ o kɔfɛ ni ɲininkali min b'a bolo a bɛ se k'o fɔ a laɲini duuru a fɔlɔfɔlɔ kun ye ka Mali bali cogo bɛɛ la walasa an ye plainte min don Faransi ma k'a bɛ taa lebu diɲɛ ɲɛna o kana se ka kɛ a filanan ka fɛɛrɛ kɛ ka taa nkalon da Mali la ko an bɛ ka bin civiliw kan ko Tarasiw bɛ ka civiliw faga o kɔlɔlɔ ye mun ye u b'an ka armée cantonné an yɛrɛ ka jamana kan yan donc Faransi ni MINUSMA an tɔ bɛ sali min kɛra Ogosagu ani Sobanda o ɲɔgɔn bɛ n'ale tuguni a sabanan ni o si ma ɲɛ sɔrɔ o bɛ bin an kan k'an kɛlɛ n'a bɛ fɔ o ma ko doctrine R2P o kɔnɔna na CEDEAO bɛ ka taa nin réunion in kɛ walasa ka dɛmɛ ɲini ONU fɛ a ka force d'intervention ka na ka Côte d'Ivoire ka mercenaires libérer ani ka maliyɛn minnu n'an bɛ ka k'olu ka na ka kuma bɛ dabila donc coup d'état de ko b'u kɔnɔ fanga in na u bɛ fɛ ka fanga in firi de k'a bin foyi tɛ ninnu kɔnɔ fanga bɛ bin cogo min u dɛsɛra o bɛɛ de la a duurunan o ye ka conférence de Berlin k'o don ba la walasa Irisiw b'an fɛ yen cogo min Irisiw ka Afrique kɔnɔna bila k'a fɔ k'olu de ta ye an ye n'o kɛra u bɛ jɔlɔkɔ k'an kan yan donc an ka farafin worotunyanfan jamana ɲɛmɔgɔ de taalen filɛ ko ka dɔ fara jɔnya kan ko kana jɔlɔkɔ don an kan na ko farafinna dira Faransi a nɔkan mɔgɔ ma tuma ko k'a to o cogo la ko yɛlɛma kana don la wa olu yɛrɛ tɛ fɛ Afrique ka bɔ nɔgɔ la olu ta ma kɛ Mali ye sa olu ta mais o de bɛ tiɲɛ na o de kama Allemagne fɛnɛ bɛ k'i firifiri ka kuma ninnu fɔ donc tout simplement pour dire que solution bɛ yen mais an bɛ maliyɛnw hakili sigi armée min b'an bolo bi a ye CEDEAO ka intervention tɛ u ka fɛn wɛrɛ kɛ ka na olu de b'a bɔ kɛ sinon mɔgɔ tɛ siran o mais anw bɛ se ka armée dɛmɛ ni mun ye o fɛnɛ an ka bɔ incohérence la quoi tɔn min t'i ka hɛrɛ fɛ tɔn min ye sanction ta i kama k'i ka jamanadenw ka sa k'olu ka bɔ i bɛ t'o la mun na n'an ma bɔ nin tɔn na walayi bilayi hali élection hali n'a ye Asimi ta n'a pacɔrɔbaw kama pati n'an ma bɔ CFA la terrorisme tɛ ban parce que u bɛ CFA wɛrɛ dilan ka Mali juguw financer yan ka tila ka terroristes financer an bɛ taa biriki la de k'an ka wariw dilan k'an bolo di olu ma k'a fɔ an ni aw de don an ni ninnu tɛ bilen papiye ko jamana kelen tɛ se ka bɔ nɔgɔ la o tɛ nkalon yan Mauritanie ma bɔ nɔgɔ la a bɔra Algérie tɛ yan bɔra Rwanda tɛ yen Afrique du Sud fana kɛra mais munna an b'a bila an kun la ko n'i tɛ jɛkulu dɔ la k'i tɛ avancer jɛkulu min b'i tɔ coro ko Mali kelen tɛ se ko f'an ka fara ɲɔgɔn kan mais u y'o n ko an ka mɔgɔ kalannen caman u ye nin de dugu kunkolo la k'u jasi u yɛrɛ bɛ tila k'o f'i ɲɛna ayi n'an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ an tɛ bɔ nɔgɔ la e ni Ala cɛ an bɛnbaw y'an dege o la
an bima on digue mina ko la plus grande déception c'est de compter sur quelqu'un d'autre i jigida yere wa kunga an man jigida jamana jumenga wa bo fen fe fo CEDEAO ni Union africaine a bɛɛ sigira tɔw de fɛ walasa k'an marali nɔgɔya u bolo o de kama bi CEDEAO bɛ ka Mali tɔ mara ka di Faransi ma n'an bɛɛ kun b'an kelen na a bɛ se nin na donc c'est pour cela nin kuma in nafa ka bon mɔgɔ kana paniquer mɔgɔ kana siran an jɔyɔrɔ bɛ yen an k'an wasa don MINUSMA la tant que ni Mali ma participer Mali ka plainte n'a kuma ma taa fɔ Nations Unies na MINUSMA tɛ si Mali la o de a tɛ si yɔrɔ ko a réunion kan ka kɛ ka bɛn 20 ma ni Mali ma taa participer à la ce qui est sûr le 22 septembre MINUSMA ko bɛ ban Mali la an fana b'a yira n ko conférence de Berlin ce n'est plus d'actualité mais Assimi bɔra o yɛrɛ kɔnɔ a mɛnna Assimi ye Faransi gɛn o kɔrɔ ko conférence de Berlin banna depuis a kɛra ka bɔ G5 Sahel la ka Faransi ka RFI gɛn mais président ye nin bɛɛ kɛ e tɔ ye mun ye nin de kun ka gɛlɛn o sɛbɛnni kɛ dɔrɔn article 48 i ka bila ka taa ko Mali bɔra protocole additionnel de CEDEAO la o b'a to CEDEAO date don an ka politique ko kuma na bilen à défaut de quitter la CEDEAO définitivement sɛbɛnni dɔrɔn a k'a sigi bi dɔrɔn ka lettre ci le Mali sort du protocole additionnel de la CEDEAO en 2023 an bɛ wagati min na sisan o b'a sɔrɔ a kuma banna u tɛ nu da don an ka élection ko kuma na kuma tɛ bɔ na bi parce que u tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɔrɔn ka coup d'état de labɛn non fɛɛrɛ ko tɛ yen mais n k'an fana bɛ ka fɛɛrɛ de labɛn papier fɛɛrɛ bɛ bɛɛ bolo koyi a kun ma dɔw de kun y'a kɛ Mali kɔnɔ yan k'olu dɔrɔn de ye fɛɛrɛtigi ye Mali la an y'a yir'u la o kelen ma taa école la an bɛɛ taara mɔgɔ kalan nafa ye mun ye i ka se k'i yɛrɛ bɔ mais olu ka kalan mun kɛra ka kɛ Faransi ka jɔn ye regarde i b'a mɔgɔ kalannen dɔw mɛn ko ordre constitutionnel i bɛ ordre constitutionnel dɔn a ɲɔgɔn ni jugu tɛ yen c'est à dire o kɔrɔ de k'i bila sawura la sawura min b'a to i bɛ kɛ Faransi sago ye a ordre constitutionnel mun ye i bɛ fanga sigi opposant b'a la majorité bɛ yen o la ni majorité ma Faransi ka baara kɛ a bɛ wari di opposant ma k'i ka fanga tiɲɛ ni majorité ni opposant fɛnɛ b'i ka ni opposant de ye Faransi ka mɔgɔ ye a bɛ wari di opposant ma k'i ka fanga tiɲɛ ni majorité bɛ k'a kɛ a bɛ wari d'u ma ka opposant faga k'a ka organiser pour que olu ka aw faga k'aw diviser a ordre constitutionnel sigilen bɛ jɔnni ka Faransi ka institution tɛ yan e bɛ se ka taa fɔ k'e bɛ fɛ ka bɔ jɔnya la mɔgɔ min bɛ k'e mara ale ka institution b'a bolo e bɛ baara kɛ ni o ye o de ye ka ordre ye o ye ordre jumɛn constitutionnel ye e kɔni bɛ ka baara kɛ olu de sanfɛ ah donc maintenant o yɛrɛ constitution ye jumɛn ye an bɛ taa an ka constitution ye mun ye bi an b'an ka jamana basigi de kɔ an ka sariya maliyɛn bɛ min nɔfɛ bi o ye de k'an ka kanw don ba la k'an ka wari d'a ma ka Faransi gɛn donc voilà n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ yanni an ka taga yɔrɔ jan. Nin diyara n ye kosɛbɛ an y'o de fɔ n ko ayiwa n ko ni kɔni n'i y'ale lamɛn dɔrɔn i na walawalali ɲuman i n'o sɔrɔ baabu kɔnɔna la. Ɲininkali wɛrɛ min bɛ yen Musa hali bi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye sabula an y'o de fɔ kuma ni kuma ni an ɲɛ guwan don jamana kow la an b'ale yɔrɔ ɲini walasa a ka se ka na k'an bilasira. A bɛ bɔlɔlɔsira min kan ka lajɛli kɛ ka daminɛ Cap Mali ka taa se info 7/7 ma Énergie TV ale yɛrɛ fana nan bɛ a fara kan walasa ka n'a kɛ a tɔ la ni Ala sɔnna ɲininkali minnu bɛ yen o ye k'u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ samedi don ni o kɛra kanko ta fan na kanko kunnakun kan nka an y'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye a nafa bonya kama ko ka Mali yɛrɛ ka kan ka se k'o don ko n ko wasabaya ka se k'a don da la maa caman y'i yɛrɛ ɲininka ko kan min filɛ nin ni a filɛ ka daminɛ ko yala a ko bɛna sigi sen kan cogo jumɛn na teliya la kalanw bɛna ta sisan yala a ko bɛna se ka don an ka denmisɛnw ka kalanko kɔnɔna la wa walasa u ka se ka kalan kɛ n'a ye o la komi olu yɛrɛ ye a ɲɛmaabaw ye minnu yɛrɛ ye a initiative ta an bɛ ɲininkali tengu fɔma yɛrɛ la a ka se ka ɲɛfɔ an ye nin kanko min n'u bɛ k'a don ba la Mali bɛ se k'a ko daminɛ joona cogo jumɛn na a bɛ mun kɔnɔ la ni a waleyaw tɛ ka sigi sen kan fo sisan. D'accord donc yanni k'i ka o kuma jaabi. An bɛ wagati di énergie ma ale ka installé o kɔnɔna na an ye kuma minnu fɔ n bɛ a bakuruba dɔ tɔmɔ tubabukan na pour que an ka panafricain minnu bɛ yen minnu tɛ bamanankan mɛn u ka dɔɔni tɔmɔ an ka tubabukan na an tɛ k'a fɔ Faransi kama dɛ mais u y'an mara n'u ka jɔnya kan mun ye n'an bɛ fɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ ko mɔgɔ caman b'o mɛn an bɛ dɔ tɔmɔ
ko tɔw ɲɛfɔ dɔɔni ni énergie près la an bɛ sɔrɔ ka na i ka jaabi la parce que i bɛna fɛn min fɔ a nafa ka bon. ok Fɔnba sɔni an ka don kɔnɔna na ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali kelen k'i la mɔgɔ caman b'a la k'a fɔ ko pourquoi an ni Russie tɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sinsin kosɛbɛ ka accord de défense ninnu k'olu dɔ signer an n'u cɛ pour que Russie yɛrɛ bɛ se ka da Mali la cogo min na. bon n bɛ jaabi dakurunya kelen fɛn kelen bɛ Mali ni Russie jɛ sisan o ye dɔrɔn an ka taa biriki la u bɛ tɔn min na sinon hakili bɛ fɛn fɛn la o bɛɛ b'an ni Russie cɛ o y'o bannen quoi. donc k'u bɛ ka jɔrɔ fɛn fɛn la o k'o bila olu miiri tɛ fɛn fɛn la an tɛmɛn'o bɛɛ kan. an tɛmɛn'o kan. ne de y'a f'i ɲɛna. donc an tɛ ka kuma ten armée tɛ monter en puissance quoi armée ye puissance de ye sisan donc min ye jaabi di hakili la a bɛ bamanankan mɛn. awɔ. kuma in y'a bɛɛ ban an tɔ ye fɛn kelen mun ye Irisiw bɛ tɔn min na n'o ye biriki ye an yɛrɛ ka taa don o la o de b'an jɛ. donc o la comme n y'a fɔ cogo min je vais tout simplement donner quelques explications par rapport au sommet extraordinaire qui sera organisé demain par la CEDEAO. Je disais au tout début que la CEDEAO même a violé ses propres textes. C'est la CEDEAO instrumentalisée à la solde de la France néocolonialiste et esclavagiste. Et nous sommes très étonnés de voir que des chefs d'État, au nom d'une communauté économique sous-régionale, vont se permettre d'organiser de telles rencontres à New York. Mais nous avons dit et précisé ici que cela n'est pas gratuit. Ce comportement a des explications. Et je l'ai dit en langue nationale bamanankan, que cette conférence ou ce sommet extraordinaire de New York vise 5 objectifs, 5 grands objectifs. Le premier objectif, c'est la mise en application de la conférence de Berlin. Le deuxième objectif, c'est d'empêcher le Mali de participer au plénière de l'Assemblée générale du 20 septembre 2022. Le troisième objectif, c'est la mise en application de la doctrine R2P, la doctrine de se donner la responsabilité de protéger le peuple. Quatrième objectif, c'est d'amener les autorités maliennes à la CPI. Cinquième objectif, c'est chercher l'appui de l'ONU pour une intervention possible de la force en attente de la CEDEAO dans le cadre de la libération des mercenaires ivoiriens et même d'autres Maliens. Donc, vous allez comprendre exactement que cela a des explications. Je disais tantôt que l'objectif de la conférence de Berlin qui s'est tenue de novembre 1984 à février novembre 1884 à février 1885 avait pour objet de régler pacifiquement les litiges relatifs aux conquêtes coloniales en Afrique. Donc c'est tout simplement faire en sorte que lorsqu'ils ont besoin de coloniser l'Afrique, qu'ils règlent pacifiquement ces conflits. Et il se trouve qu'aujourd'hui, la Russie n'est pas dans cette posture, malgré que la Russie soit membre du protocole de Berlin. Je l'ai rappelé que l'initiative même de cette conférence de Berlin est venue du chancelier allemand Otto von Bismarck et le premier ministre français Jules Ferry. Et en ce temps, cela veut dire tout simplement que les gens ne doivent pas être surpris du comportement de l'Allemagne par rapport au Mali quand la ministre allemande des Affaires étrangères se permet de dire que le Mali ne peut pas collaborer avec la Russie. C'était pour l'application de la conférence de Berlin. J'ai aussi rappelé qu'Emmanuel Macron, il n'y a pas une année, a fait un sommet à Versailles dans le cadre uniquement de rappeler les clauses de la conférence de Berlin. Et je dis, j'ai bel et bien précisé que les 14 pays qui ont participé à la conférence de Berlin, il y avait bel et bien les États-Unis, il y a aussi l'Allemagne, la Grande-Bretagne et même la Russie. Mais la Russie n'a jamais eu possession d'un pays en Afrique. Et donc vous comprendrez par là que tout ce qu'on est en train de vivre au Mali, c'est la mise en application de la conférence de Berlin. Donc la CEDEAO, l'Union africaine, qui sont aussi des organisations à la solde de l'Union européenne, sont obligés d'aller dans ce sens. Et c'est la raison pour laquelle cette conférence de Berlin étant mise en application,
Et vous ne serez pas surpris que les États-Unis, l'Allemagne et la France se mettent ensemble avec l'Union européenne pour empêcher le Mali d'amener la plainte contre la France pour essayer de l'humilier. Parce que cela sera un facteur de mise en cause de la conférence de Berlin. Et le fait que le président Assimi Goïta, le colonel, le lion du Sahel, a chassé la France, l'armée française n'est plus du G5 Sahel, s'est volontairement lié avec la Russie dans un partenariat dynamique, profond, dans le sens que chacun le souhaite. Aujourd'hui, ils ne veulent plus avoir la Russie. Donc le combat entre l'Union européenne et la Russie est en train de répercuter sur le Mali. Donc, et ceci étant, c'est très important de préciser que l'autre versant, qui est d'organiser ce sommet extraordinaire, et vous serez surpris, ces chefs d'État ont invité Macron. Macron a été invité à participer au sommet de New York. Donc nous disons à nos autorités, par respect à la souveraineté du Mali, de ne pas prendre part à ce sommet, car c'est une violation des textes de la CEDEAO. Et le Corema, en tant que tel, portera plainte contre la CEDEAO à travers ces multiples violations des textes. Troisième raison, la doctrine R2P. Cette doctrine R2P est soutenue par le rapport de la MINUSMA et par aussi le rapport publié par le comité des sanctions et qui accuse les militaires maliens de violations, du fait de tuer aussi des civils innocents dans un mensonge qui ne dit pas son nom. Et c'est tout simplement une doctrine. La doctrine R2P permet aux États-Unis et à la France de se donner la responsabilité d'intervenir au Mali au nom du droit humanitaire à travers l'article 138 et l'article 139 des Nations Unies, chose qui n'a pas été possible quand ils ont inventé Wagner. Maintenant, ils veulent profiter de ce sommet pour mettre ça en évidence. Donc, c'est pour dire que la CEDEAO est partie à New York pour défendre le rapport mensonger de la MINUSMA contre l'armée malienne, dans le seul but, soit d'immobiliser ou de cantonner l'armée malienne, soit d'attaquer l'armée malienne. Et d'autres éléments, c'est qu'ils veulent aussi intervenir. Ils veulent avoir le soutien des Nations Unies pour faire intervenir la force d'entente de la CEDEAO, la force imaginaire d'entente des pays qui ne sont même pas capables de pouvoir sécuriser leur propre pays. Comment peuvent avoir des militaires en leur possession pour activer tout cela. Donc, nous avons dit clairement que l'objectif est connu. Il s'agit de faire comprendre que la France a montré aux yeux du monde qu'elle veut, coûte que coûte, coloniser le Mali, qu'on le veuille ou pas. Et donc, c'est partant de là, nous avons précisé que le Mali, s'étant lancé dans la conquête de la souveraineté malienne, on ne peut pas vouloir faire la conquête de sa souveraineté et rester dans les organisations non souveraines. On a fait croire pendant longtemps au peuple malien, à des pays qu'on ne peut pas se développer seul. Mais nous prenons l'exemple sur la Mauritanie. L'Algérie est un exemple. L'Afrique du Sud est un exemple. Et donc, nous demandons tout simplement au gouvernement malien de se retirer de la CEDEAO. À défaut, de se retirer du protocole additionnel de la CEDEAO à travers l'article 48 qui va permettre à la CEDEAO de s'immiscer dans les problèmes électoraux du Mali. Donc, si le Mali se retire du protocole additionnel, la CEDEAO n'aura plus le droit de s'immiscer dans la gestion de nos problèmes à tel niveau. Et deuxièmement, le Mali doit quitter l'UEMOA. Je ne vois pas pourquoi on va rester dans l'UEMOA. Il n'y a aucune explication. On doit quitter l'UEMOA, on doit quitter le franc CFA. Et en cela, je l'ai dit, il faut que le Mali se rallie directement au BRIC. Le BRIC, qui est une organisation de 5 grands pays, le BRIC en tant que tel possède 42% des ressources économiques mondiales. Et donc ce BRIC est composé des pays composés par l'acronyme des premières lettres de chaque pays. Le BRIC, B c'est Brésil, R ça c'est la Russie, I ça c'est Inde, le C ça c'est Chine. Et l'Afrique du Sud c'est allié, il y a beaucoup d'autres pays qui demandent. Qu'est-ce qui nous empêche aujourd'hui de s'allier au BRIC, qui est d'ailleurs, qui a même été facilité, qui sera même facilité par la Russie. Et aussi, le Mali doit quitter la francophonie. On ne peut pas lutter contre la France en gardant sa langue chez nous.
ça ne se comprend pas. Donc, et c'est pour cela que nous disons que le peuple malien doit s'occuper de l'aménagement. Nous devons régler l'affaire de l'aménagement. Parce que c'est l'aménagement qui est l'OTAN, c'est l'aménagement qui est le service de renseignement de la France, c'est l'aménagement qui est aussi l'élément essentiel de mise en application de la conférence de Berlin, qui n'est pas là pour le bonheur du peuple malien. Donc aujourd'hui, ils font tout ça pour se focaliser derrière l'aménagement. Et l'aménagement, son compte doit être réglé par le peuple malien. Et c'est la raison pour laquelle nous, membres du COREMA et aussi beaucoup de la population malienne, nous sommes engagés à partir du 22 septembre. Si le Mali, si la France, par ses manigances, à travers la CEDEAO, empêche le Mali de participer au plénière du 20 septembre 2022 pour faire valoir la plainte du Mali, nous allons nous regrouper et chasser l'aménagement de notre territoire. Et c'est fini, le peuple va prendre sa responsabilité. Et moi-même, je serai à Ségou le 22 septembre pour cette occasion. Donc nous avons dit qu'il ne faut pas que les autorités maliennes participent à ces sommets. Même s'ils font appel à Ablaye Diop, ils ne doivent pas y participer. Et nous disons et nous répétons, c'est vrai, le ministre des Affaires étrangères a recadré beaucoup. Mais le recadrage là a des limites. A des limites. Aujourd'hui, il faut que nous prenions notre responsabilité de sortir de ces organisations qui n'ont pas l'air indépendantes. Comment des pays non souverains peuvent constituer une organisation souveraine? C'est impossible. Donc, on doit sortir de cette incohérence. C'est une incohérence aujourd'hui, une incohérence absolue de rester dans la CEDEAO et de défendre la souveraineté du Mali. De rester dans l'IEMOA et de défendre la souveraineté du Mali. De rester dans la francophonie et de défendre la souveraineté du Mali. La souveraineté du Mali, qui est basée sur les trois piliers de la triade, à savoir la souveraineté militaire, chose que nous avons aujourd'hui, la souveraineté linguistique, chose que nous avons aussi en main, la souveraineté économique et monétaire, chose que nous avons aussi en main. Il suffit seulement de se rallier au pôle BRIC, parce que maintenant c'est des pôles qui sont là pour essayer de défendre des pays selon un certain nombre d'objectifs bien déterminés. Donc voilà un peu de façon ramassée ce que j'ai dit en langue nationale bamanankan. Ça c'est à l'endroit de nos panafricanistes africains que je rappelle ces éléments pour informer et pour les mettre au courant de l'objectif et de la vision du collectif pour la refondation du Mali. Voilà, donc, voilà. Voilà, on gagne que minier ngo wasabaya aye nyonye ke kunu samedi do no yesibri do mo brajere bulla mi anga kanga seka adu bala anga kan rebe seka adu to mina anga jamana ya shara sumala ani ndemso rebe seka anga kan were kalanto mina anga ekolla o kuma kolto amanja ble ma chamba ga ngali ke ko yala ni ko yimena la bala ka be wati du mama sabla tellement ngo olu fela do bi fe ko ngatelia donc aw dum ya organiser kunu ka abara bawke nga nyefal musaka ke man do yi wala sanga seka fama soro abara wala ambo aw bela jelen fo merci ka nko mo fo merci ka président fene fo no ye le lion du Sahel faraba worodu yanfan waraba ambe ale fo sabula kunu kanto ni baraina alay nana ke Achimi yere munye président aye aka chidem krengranem bla ko anga se ka taka katanga kenenka ka kenen do bala kosebe wala sa bela jeli am se ka wala sa kan numbe se ka do bala chon donc am président fo la kosebe maintenant munye kunu conférencier kun te dore akunye Mali kalane munu dantala ko be se ka ke anga écriture phonétique be ka do ka fo ko o be se ka ke ministre ka dala ka fo ko mi fene ye anga kan doni bala nanga sebeni ko fene be se ka ke donc ola ambe min fo dro malien be ka fo me ambe ka to ka min fo joya kanedo ni tra ante ka to re fo la joya kanko. C'est la langue des colonies. Joya Kanelo. Boni baka Joya Kanfo. O Joya Kan. Ubi blaka Joya soro deke. O de ake
an sɔrɔ min b'an bolo n'o y'an ka wari ye o ye jɔnya wari ye n'o ye CFA ye n'i bɛ ka jɔnya kan fɔ i ka jamana yɛrɛ fɛnɛ bɛ sigi ni o jɔnya ye o de kama an ka institution sigilen bɛ ni jɔnya ye n'i bɛ ka jɔnya kan fɔ o de kama i ka taabolo bɛ kɛ jɔnw ka taabolo ye o la Faransi b'a fɔ a ma ko ordre constitutionnel k'olu ye mun an bila mun na an taabolo ye min ye olu bolo an ka na o kɔnɔna la o la kan donni ba la a b'an bɔ jɔnya na sɔrɔ sira fɛ a b'an bɔ jɔnya la baara sira fɛ a b'an bɔ jɔnya la jamana sigili sira fɛ a b'an bɔ jɔnya la nafoloko sira fɛ a b'an bɔ jɔnya la miiri sira fɛ sabula n'i ka kan ma don ba la kan de b'a to e bɛ i ka miiri cogoya i ka kan de bɛ o yira ani i ka faamuyali cogoya n'i ye jateminɛ kɛ sisan Allemagne ka faamuyali cogoya ani Japon ka faamuyali cogoya tɛ kelen ye parce que u bɛ miiri u ka kan de la donc i ka kan de b'i ka tabiya fɔ bon n'i bɛ walikan na o walikan de bɛ kɛ i ka tabiya ye o de la i bɛna ye kan donni ba la président y'o fɔ ka ban o kan donna ba la o constitution ba min bɛ nalen kan bɛɛ bɛ don ba la o tɛ sɔsɔ yɛrɛ siga foyi t'o la maintenant kan ka don ba la a donnen kɔ ba la mun de bɛ yen sisan ka kan sɛbɛnni den dɔ la o sɛbɛnni den n'a bɛ f'o ma ko alphabet phonétique o de ye nko ye nko ye a sɛbɛn den de munna nko parce que nko kan yɛlɛyɔrɔ kan jigiyɔrɔ ani kan dayɔrɔ nko bɛ se ka o bɛɛ sɛbɛn wa nko mɔgɔ y'a yira n na gafe o gafe bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ bi n'a bɛ anglais la n'a bɛ tubabukan na a bɛɛ bɛ se ka bayɛlɛma an ka kan na an ka todunkan na c'est-à-dire i bɛ ka taga chimie mun kalan n'i b'o kalan kɔrɔlen ko wɛrɛ tɛna kɛ o yanni ka taa chimie kalan tubabu ka kan na i bɛna chimie kalan an yɛrɛ ka kan na yanni ka taa dɔgɔtɔrɔya kalan tubabu kan na i bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan i yɛrɛ ka kan na yanni ka taa mobili dilan kalan walikan na i b'o kalan i yɛrɛ ka kan na o de bɛna to an bɛ bɔ kunfinya la munna a bɛ fɔ anw ma ko kunfin ko parce que kan ti tubabukan mɛn i ma ye an bɛ k'an yɛrɛ dɔgɔya ala k'an ka kan tɛ ko kunfin ye ko maa min tɛ tubabukan mɛn alors que n'i ye kunfin jateminɛ o tɛ Mali la yan o parce que maliyɛn tɛ yen min tɛ ko dɔn mais a ko kunfin parce que a tɛ se sɛbɛnni na a tɛ sɛbɛn dɔn mais sɛbɛn jumɛn ko tubabu ka sɛbɛn i ka jɔnya kan ani jɔnya sɛbɛnden ko n'i ti so la k'e k'i maa ɲɛnama ye o de kama n'i jɔ n'i ye bamanankan fɔ u ti jate mais n'i ye tubabukan gɔlɔbɛ o cɔgɔbi ten dɔrɔn nin bɛ fɛn dɔn mais kan fɔli tɛ mɔgɔ dɔnniya di mɔgɔ ma ayi ka kuma o de y'a kɛ i m'a ye kumakɛla ka ca an ka jamana nin kɔnɔ u bɛ tubabukan ɲuman fɔ mais u ɲininka k'a tubabukan kɔfɛ baara jumɛn bɛ yen foyi tɛ a ye san 30 kɛ o tubabukan fɔ la a ye jɔda jumɛn ye an ka jamana ye a ye jɛda jumɛn ye kiri min bɛ tigɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ tigɛ ni tubabu ka sariya ani tubabu ka miirina ye bon an b'a la halisa ko an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya la tɛ yɛrɛma hɔrɔnya dɛ wari min b'an bolo o ye tubabu ka jɔnya wari ye an bɛ miirili min an bɛ miiri ni u ka jɔnya ye olu bɛ mara kɛ cogo min an yɛrɛ fɛnɛ o jogo dɔ n'an na f'an yɛrɛ b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko den caman sɔrɔ man ɲi dɛ i b'a fɔ ko o ye ko kɔrɔ i b'a dɔn ko ne bɛ to ka dabali bɛ ban an fɛ yen kɔrɔlen u nana ko planification fɛn fɛn nin bɛɛ tun bɛ farafinna yan papɛ n delila k'a f'i ɲɛna an ka baro dɔ sen fɛ planification bɛ yan yɛrɛ d'abord planification yɛrɛ min bɛ yan nɔ o ka di ni tubabu ta ye furakisɛ ta t'a la jimin ta t'a la mais an b'a dilan ni fɛn minnu ye olu bɛ yen mais o fɛn yɛrɛ kɔnɔna na n'i muso kun ser'i la n'u bɛ taa i cɛkɔrɔba u bɛ taa n'i ye bulon kɔnɔ u bɛ ci cɛ ta parce que o la kɔrɔ k'i y'a dabɔ a kama de parce que fɛɛrɛ bɛɛ kun bɛ yen pour que denw sɔn ka janya ɲɔgɔn na ka denw sɔbɔ furancɛ janya quoi est-ce que y'a faamuya olu bɛ o fɛn minnu fɔ n k'a kun bɛ fɔ o de y'a to munna muso ni cɛ yɛrɛ kun tɛ da dilan kelen kan munna kun tɛ si so kelen kɔnɔ a kun de ye wagati min na n'i b'a dɔn ko wagati man ɲi o wagati la e tɛ taa cɛ ka cɛ bon na bon n'i kun bɛ laada la sisan pour que cɛ k'a dɔn k'i bɛ laada la dɔw kun ta ye u bɛ woro bilenman u b'o de bila minɛn kɔnɔ cɛ tɛgɛ ko tɔ u bɛ woro bilenman bila a la woro bilenman b'a jira k'a fɔ ko muso bɛ laada la n'a kɛra ka laada la n'a bɛna dumuni di a cɛ ma a bɛ woro jɛman bila minɛn kɔnɔ
mais kana on ke bagan yeti ok messager non mais fɛn bɛɛ b'an fɛ yen mais ma ala an ka mɔgɔ bɛ to ka fɛn dɔw kɛ muso minnu bɛ to ka u daw maquiller i b'a dɔn ko tubabu ka maquillage bɛɛ kɔrɔ de b'a la ka dabilenman k'u la kɔni dabilenman kɔrɔ yɛrɛ de ye k'i bɛ maturation na mais bi hali minnu t'o la olu b'u dabilen mais don dɔ la an bɛ don m'o fana ɲɛ f'i ɲɛna donc c'est pour que mɔgɔ k'a faamuya n'i y'a ye mɔnɛ o mɔnɛ donna an na an banna an yɛrɛ la an y'an yɛrɛ ta bila kɛrɛfɛ kurukanfuga a san 700 ni san 86 de ye ɲinan ye ni kuma in bɛɛ tun bɛ kurukanfuga kɔnɔ wa ni korema ko ko ka kurukanfuga don ba la an ɲɛ bɛ dɔw fɛnɛ la olu ka jasiliya kuma ko kɔrɔ k'an bɛna jɔnya don ba la ko kɔrɔ ko kan ko mɔgɔ dɔ ka fɛn min na non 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 an bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn o fɛn ni a ɲuman i b'o de ta n'i y'a ɲuman ta a nafa min b'an kan an b'o ta maintenant o de la i bɛna ye k'a fɔ mun de tun ye n ko kuma caya dɔw de tun ye n ko kalan sabote k'a fɔ ko maninkaw de ka kan ye n ko ye k'a sɔrɔ n ko ye écriture de ye kan tɛ o sɛbɛnden dɔrɔn de don alphabet phonétique de don ka tubabukan ma kan bɛ sɛbɛn ni fɛn mun ye fo ka n'a kɛ ko o kan ko maninkaw ta don kulubaliw ta don non n ko tɛ maa si ta ye n ko ye manden de ta ye mali de ta don kɔrɔbɔrɔ ta don wa kɔrɔbɔrɔ kan bɛ sɛbɛn n ko la fulakan bɛ sɛbɛn n ko la bɔbɔkan bɛ sɛbɛn n ko la kan bɛɛ bɛ se ka sɛbɛn n ko la bon a sɛbɛnden bɛ aw bolo aw ka kanw na ka ban mun bɛ taa aw bila k'aw t'o kan don ba la o de la an ko dɔrɔn n ko mali kan bɛɛ a bɛɛ ka sɛbɛn n ko la n ko nka an bɛ kan kelen ta n'o ye bamanankan ye k'o kɛ langue officielle ye tɔw bɛ kɛ langue vivante ye n'i ye jateminɛ kɛ Indonésie dugu 580 de bɛ yen plutôt kan 800 kan 580 mais olu ye kan kelen ta k'o officialiser n'o ye Baza ye Indonésie kan 580 mais anw na yan nɔ kɔrɔbɔrɔ butigi feere jumɛn bɛ bɔ kɔrɔn fɛ k'i tɛna bamanankan fɔ i bɛ taa Kidali bɛɛ bɛ bamanankan fɔ ne ye nord kɛ ne ye yen kɛ mais pourtant ne tun tɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn mais caman tun bɛ yen min tun bɛ bamanankan mɛn n'u nana an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc k'a fɔ bi ko tɛ se ka k'an ka kan bɛɛ ye ni mɔgɔ min y'o kɛ i bɛ fili de la mais o kɔrɔ tɛ ko kan tɔw fɛnɛ ko bɛ bila kɛrɛfɛ an ko kan tɔw bɛɛ bɔbɔw ka kan kalan an ka lycée la an ka sinifo kalan an ka lycée la o de ɲininen don an fɛ donc kuma in dabɔra dɔrɔn ka président dɛmɛ a ka miirina de la sabula wɔɔrɔ kɔnɔ u bɛ continuer ka ɲina année scolaire kɛ mais maître bɛ formation kɛ walasa u bɛ se ka n ko faamuya cogo min et puis koba yɛrɛ tɛ professeur de français de ye i b'o de dɔn maintenant livre minnu b'i bolo n'o bɛ ka kalan an ka jamana la an b'o livre ninnu kɔnɔfɛnw de bayɛlɛma an ka kan na n dɔgɔkɛ Aziz bɛ kuma dɔ fɔ ko bachelier minnu échouera k'u échouera ko parce que u ma sini ɲɛfɔ de an ka kan na ɔ minnu fana échouera hali siyansiw la ko parce que a ɲɛdɔnnen tɛ an ka kan na n'i ye nin ɲɔgɔnden fɛn fɛn sigi i ye bagi k'u kun kan mun na n'i y'a fɔ an ka kan na mɔgɔ si tɛ yen mun tɛ pase donc an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ an b'a fɔ niveau tɛ ekɔlidenw na k'a sɔrɔ niveau ko tɛ dɛ an tɛ ka miirina de sɔrɔ k'a fɔ k'an ka bɔ jɔnya la e tɛ k'a fɔ maliyɛn jumɛn ma ko t'an ka kan faamuya a denmisɛnnin fitinin minnu bɛ san 7 la fɛn bɛ fɛn na n'i y'a ɲɛf'u ɲɛna u b'a faamuya mais n'i ko ko diyagoya olu ka tubabukan fɔ mais an bɛ sinsin mun kan a fɔra de ko langue nationale i b'a k'i ka langue maternelle de c'est-à-dire sin dili ma ni kan mun ye sin dira ma ni kan ye bamanankan fulakan kɔrɔbɔrɔkan bɔbɔkan sanafokan ko gɛlɛman tɛ quoi donc n'an ma nin don ba la an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ de wa an tɛ ka Faransi kɛlɛ dɛ o de y'a kɛ munna an bɛ ka nin kanko in kɛlɛ an bɛ Aziz fo an dɔgɔnin sɛbɛ don an bɛ n ko mɔgɔw fo mɔgɔ bɛ ka bamanankan fɔ radio la Kasim Traoré ninnu ani Se Jose ninnu ni Si Solomani Si ninnu minnu ye kuma bamanankan ninnu ani Antoine Solayi Dambele an b'u bɛɛ fo ani aw yɛrɛ sabula hali n'i y'a ye transition mɔgɔ b'a ka supporter bi kuma bɛ ka fɔ an ka kan de la donc an ka kan k'a don ba la a b'an bɔ fili de la n'i y'a ye bi jugement caman bɛ kɛ a tɛ kɛ tiɲɛ kan i b'a dɔn wa parce que a bɛ ka kɛ wali kan de la tuma ne jɔlen ɲɛna e k'a fɔ ne ɲɛna ko ne ta tɛ n ka dugukolo ye ko sabula ko ne sumayara ka n'a fɔ ko n ta ye n ka dugukolo ye ou bien ka kuma dɔw don ɲɔgɔn na ne k'e mun faamuya mais ne t'a faamuya dɔrɔn e t'a tubabukan faamuya
Jiju yɛrɛ b'a fɔ ko justice kuma c'est malléable n'a ka d'u ye cogo min u b'a kɛ ten ani y'a mɛn hali constitutionnaliste b'a fɔ ni constitution ka d'u ye cogo min u b'a interpréter a da ka di président na cogo min u b'a fɔ a ɲɛna mais n'a b'a yɛrɛ ka kan na dajanya b'o la min sɛbɛnnen don dɛ mun ma sɛbɛn o ma sɛbɛn donc c'est pour tout simplement dire que kan donni b'a la koba de don n'an m'a kɛ o kɔrɔ ye ko an ye bo kɔni kɛ ka sugunɛ kɛ koko voilà. Ayiwa Fɔnba ale bɛ nin diyara ye kosɛbɛ ko maaw bɛ yan ni ɲininkali wɛrɛ bɛ maaw fɛ ka tɛmɛ ni babu ye ou bien an ka ko bɛ cogo jumɛn na Badara yan dɔ b'i bolo wa. Warisigi Fɔnba an y'a ye fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni an ka premier ministre par intérim a ka intervention de la a y'a jira ko fɛn min ye an ka militaire minnu ni Côte d'Ivoire militaire minnu n'u mɛnnen bɛ Mali bolo dɔw ko mercenaires don ko u bɛ laɲini kɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka jamana déstabiliser ko ka fɛɛrɛ kɛ pour que u ka se ka falen ɲɔgɔn na pour que ko ka se ka nɔgɔya a n'o kɔfɛ fana an ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ ale ko Côte d'Ivoire assemblée ka ɲi ka Alassane wele nin ko in na ko Alassane ka ɲɛfɔli kɛ ko Alassane ko nin tɛ militaire ni siɲɛ fɔlɔ ye mission na ko mun na ko ni siɲɛ in na u minɛ la. Très bien i ka ɲininkali ka ɲi je crois que premier ministre ye kuma caman de fɔ mais mɔgɔw ye kuma damadɔ de ta condition minnu posera o condition fɛnɛ kɔnɔ ani falen minnu kan ka kɛ mais bi an tɛ falen position kan bilen o awɔ sommet min bɛ ka taa kɛ sini o kɔnɔna na Mali b'i ka dɔnsɛn yɛlɛma nin ko in na ninnu kan ka juger fɔlɔ de ni fɛn fɛn bɛ kɛ jugement de bɛ kɛ wa ninnu tɛ posture wɛrɛ la koyi u bɛ fɛ ka coup d'état dɔrɔn de kɛ donc mercenaires falenni o ye kuma de mais u b'a dɔn k'a tɛna kɛ parce que premier ministre ye kuma min fɔ mercenaires falen n ko ko dɔ de bɛ kɔn an ye i b'a dɔn min bɛ kɔn an ye Alassane bɛ déclaration publique de kɛ k'a ye mercenaires bila ka na k'a man ka kɛ donc n'a y'o kɛ il va prendre la responsabilité pénale ɲangili o ɲangi kan ka bi mercenaires utiliser la o bɛ da Alassane kɔrɔ n'o an b'a fɔ tiɲɛ de fɔ ni jamana ka jamanaden bɛ na Mali tɛ se ka an ka sirasiw bila ka taga yɔrɔ dɔw la ni assemblée tɛ yen nɔ an bɛ bɔ a kalama de an bɛ informer n'an informer la o de ye jamanadenw nɔrɔbila ye donc je crois que ne kɔni bɛ min dɔn sommet ko min bɛ ka taa kɛ nin bɛɛ ye kalabanciya dontɔ ye ko la ka taa sommet kɛ New York a bɛɛ bɛ nin ko kelen de kɔ mais an ka sigi an kan dɔrɔn ko kulonkɛ de banna autorités k'a dɔn dɔrɔn an ka bɔ CEDEAO la a nafa foyi t'an kan a nafa kisɛ kelen tɛ Mali kan maintenant k'aw jigi da ko ninnu bɛ di Alassane tɛna ni ninnu ye koyi parce que Macron invité len filɛ nin ye ka taa sommet la Macron ni dalen b'a kan ko mɔgɔ kelen tɛ bila Mali la n'aw bɛ déstabiliser ko Macron invité ra n bɛ k'o de f'i ɲɛna an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛn de o nɔgɔya tɛ nin ko la koyi Mali bɛ nin ko tɔ ja de i b'a fɔ an ka plainte bɛ cogo min voilà. Ayi Awasi Fɔnba komi babu kɔni an mɛnna da la an bɛ a ɲini fɛ kuma kuncɛ kuma la sabula i yɛrɛ fari man di la nka i y'a kanu ka se k'anw bisimila ka se k'i fɛla fɔ kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun sɔrɔ bi k'a fɔ malidenw ye k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye. N bɛ kuma kuncɛ ni mun ye dɔrɔn ko maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi mais n bɛ maliyɛn bɛɛ wele Asimi jɛra nin kɔ ka jɛ a ka denbaya kɔ a n'a ka denmisɛnniya colonel ninnu bɛ ten Sarasu bɛ ten Asimi ye ballon de di an ma sisan a bɛ i n'a fɔ n'i bɛ ka bi don ballon dira e ma gardien tɛ yen bilen jɔ jalan bɛ yen i bɛ mun kɛ i tɛ bi tan ka don i b'a tan ka kala donc o tanni ye MINUSMA gɛnni de ye bi jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka MINUSMA gɛn MINUSMA de y'an ka problème ye bi mais o problème in kɔfɛ gouvernement fana k'a ka responsabilité ta an ka bɔ UEMOA la an ka bɔ CEDEAO la an ka taa hali ye biriki mɔgɔ ninnu fɛ Yesu bɛ pôle min na an ka nin jɛkulu ninnu bila pewu ka bɔ na pewu Asimi n'a ma bɔ na ninnu bɛ ka fɛn fɛn labɛn coup d'état dɔrɔn de don u b'o o schéma dɔrɔn de la c'est vrai u b'a dɔn u tɛ taa an ka armée la bi mais mun bɛ ka na labɛn o ye ka kɛlɛ dɔ wuli ka na bin an kan an dun b'a dɔn MINUSMA ani conférence de Berlin a bɛɛ ye kelen dɛ conférence de Berlin ka Afrique tila ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la sisan mankanama ye u ni Irisi de cɛ ye bon mankan o bɛna kun cɛ anw de kan yan nin tɛ k'an ka jamana tila diyagoya k'a kan sago o de kama n ko aw ma k'u mago bɛ Mali dugukolo la hali ni maliyɛnw tɛ yan
mɔgɔ min y'aw ka jamana tila aw kɔfɛ ko an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka farafinna mara ka sɔrɔ an yɛrɛ ma kɛlɛ o de ye conférence de Berlin o de ko fɛnɛ bɛ sen na sisan Mali kama donc Faransi sago de ye anw ye a b'an ka sira kan donc ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka ɲɛ yɛlɛ a kana k'an kɔnɔ ko Mali mago bɛ diɲɛ dugu bɛɛ la walasa an ka taa ɲɛ ka fɔ an ka ministre fɛnɛ ɲɛna c'est vrai jaabi ninnu ka ɲi ministre min bɛ an ka ani jamana cɛ wɛrɛw kuma a ka jaabiw ka ɲi kojugu fasodenya jaabiw don mais jaabi in kɔfɛ an ka actes posé an ka bɔ CEDEAO la an ka bɔ UEMOA la an ka bɔ francophonie na an k'an yɛrɛ ta quoi ka bɔ nin bɛɛ la ka bɔ nin bɛɛ la Mauritanie b'a la wa Algérie b'a la wa ayi mais munna olu tɛ ka taa ɲɛ wa olu ka taa ɲɛ et que n'u ye nin ko modèle kɛ ko Mali ni Laginɛ kɔ don ɲɔgɔn na ko ka sanction ta an bɛɛ kama o yɛrɛ ka d'an ye ani Laginɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an k'an ka ko bɛɛ kɛ kelen même profiter n'a k'a fɔ commerçant ye yɔrɔ gouvernement tɛna f'u ɲɛna k'u kana taa Sénégal a tɛna f'u ɲɛna k'u kana taa Côte d'Ivoire n'u y'u t'u ka t'u ka minɛnw ni fɛnw bila yen ni sanction ko bɔra la gouvernement tɛ kuma mɔgɔ ka fɛn na dɛ sira dayɛlɛlen bɛ Laginɛ k'aw ka taa yen port bɛ yen minɛn bɛ yen fɛn bɛ yen n'aw ban ka taa yen sanction mana kɛ tafɛn ye ko an bɛna an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ dabila ko aw ka minɛn dɔ bɛ yan an tɛ don da fɛ bɛɛ bɛ kulu kuncɛna maa dɔ fɔ a ye dɛ jamana o jamana bɛ se ka sanction ta i kama halisa e de b'olu ka sira kan et puis i b'a dɔn souvent u bɛ apport dɔw bila hali i b'a sɔrɔ différence ɲɛnama tɛ bi fɛn bɛɛ labɛnnen bɛ Laginɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ Laginɛ port la donc commerçant ma ladili don ni mun bɛ fɛ k'i ka fɛn engagé Côte d'Ivoire ani Sénégal sira fɛ depuis kelen u ka ralenti u k'u ka fɛn orienté ka na Laginɛ parce que nin ko in bɛna taa kun cɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ caman ka minɛn bloqué dɛ donc yanni u ka so ma i ka nafolo ka taa tiɲɛ nana ye Laginɛ Laginɛ sira foyi t'a la u bɛ tiriki tɔrɔgɔ mun kɛ Guinée ni tɔw la u t'o k'a la bilen koyi 80 km de bɛ yen o de kan ka bitumer o yɛrɛ bɛ sen na Laginɛ y'a ka port dilan bi fo ka tila ka yɔrɔ dɔ bila maliyɛnw kama k'u si yɔrɔ o yɛrɛ bɛ ka dilan hôtel dɔ bɛ ka dilan fɛnkɛ yɛrɛ la Mali commerçants mana taga u b'u bolo di ɲɔgɔn ma o bɛɛ kɔfɛ an yɛrɛ y'a fɔ bɛɛ ɲɛna an bɛ fɛ ka Laginɛ opérateur économique wele Mali opérateur économique m'u sɛbɛnna an b'u wele u bɛ na u bɛɛ b'u sigi u b'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ kuma pour que hali ni minɛn nana Laginɛ a bɛ se maliyɛnw ma cogo di fo Mali la c'est pas compliqué c'est pas du tout compliqué voilà donc n b'aw fo ala ka an bɛn a wagati wɛrɛ